wa an ka balo sababuya bɛ o la an balima asilamɛw o fiɲɛ in jɔnni y'a dilan o ma d'a la ni amɛrikɛnw kɔni ka mariki don irisiw ka mariki t'o ye sen dɛ an ka dɔrɔnw n'an ka sugudiw ni irisiw y'a bɛɛ d'a ma mɛ ma d'a la k'u sera ka kabanɔgɔ kelen di an ma fɔlɔ k'o ka san bi an ka dugukolo kan dɛ chinois ka mariki t'o ye français ka mariki tɛ Allahu akbar o de kama wa huwa allazi k'ale de ye masa ye ale ala in dɛ arsala riyah ale de y'a ci ale ala de ta don ale de ye ala b'a ci ale de bɛ sanfiɲɛ ci an ye a ala kelen dɔrɔn de ta don yala o a contact bɛ jɔn bolo maasi yala a minɛnen don ka bila bara dɔ de kɔnɔ wala barikonba dɔ de kɔnɔ ye wa n'a min ci kuma sera mɛlɛkɛ bɛ to bouton digi k'a dayɛlɛ ka sɔrɔ k'a jigi wa o dɔnbaga ye Allah subhanahu wa ta'ala mais ale ala de kɔni ba san fiɲɛ ci an ye danfɛn si tɛ se k'o kɛ fo n'a kɛra ale ala ye n'o fiɲɛ na kuma sera tuma dɔ a bɛ bɛn e ma parce que a ka di e ye a bɛ k'e bolo bishara ye ka d'a kan e jigi b'a kan ala ka hinɛ ni sanji dɔ b'a kɔfɛ o bɛ na e nafa o waati kelen dɔ t'a fɛ a ka ci yɛrɛ parce que a b'o mago dɔ sa o tuma n'a kun bilala ne ni e sagoyara halaki de tun bɛ kɛ parce que a bɛ bɛn ne sago ma cogo min na ne bɛna kɛ ten de diɲɛ yɛrɛ t'o de ye wa balawu min b'an da la o de tɛ yan ko an ka kɛ dɔw sago ye dɔrɔn hali n'an bɛɛ bɛ sa ka ban an ka kɛ maa dɔw sago ye olu ka hɛrɛ dɔrɔn de ka sɔrɔ tuma ala ye danfɛn bɛɛ sagoya b'o la o ye ale ala ka kabako min ye o bɛ ale Alahu Taala kelen dɔrɔn de ka se kɔnɔ danfɛn ni yɔrɔ t'a la ale ala de bɛ o fiɲɛ ci an ye bushra k'o kɛ an ye nisɔndiya ye bayna yadi rahmati min bɛ ale ala ka hinɛ arahama huna almatar sanji de ko don min bɛ ale ala ka hinɛ dugukolo hinɛ adamadenw ka balo nɛɛma bɛɛ bɛ sɔrɔ sanji min na dɛ bayna yadi rahma a b'o kɛ ale ka hinɛ ɲɛbila ye sanji ɲɛbila baara sanji ɲɛbila taamaseere min bɛna an nisɔndiya o de ye a bɛ ka o fiɲɛ min ci an ye fiɲɛ in kɔfɛ a sɔn ka ca la sanji bɛ jigin ka na o kɔfɛ wa anzalna minas samaa'i ma'a ko ale Alahu Taala de bɛ sanji jigin ka bɔ kabakolo la tahura min ka sanu wa a bɛ fɛn wɛrɛ saniya min ka sanu wa a bɛ fɛn wɛrɛ saniya dɔnnikɛlaw ko ko al-insan an ka shekhu ani an ka dɔnnikɛlaba Suriya dɔnnikɛla Dr Muhammad Ratibu Nablusi a b'a fɔ ko adamaden composa ye matière bakurunba fila ye